كم أحلى أيامك باركها المولى وأدامك بالجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وإفضاله، ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وآله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات. أمبالمو أمبي بركة أغاني سجينا ني الله تعالى تغو بركة ما فولي نيغا سجين تو سانغروتا نيكيسي أنما دليه كاكي سيد رسولك محمد المصطفى أنا سودني سانمو أنا كصحابة كرنغلليو ani jɔ ɲuman fɛn o fɛn tukuru la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se jɔ dɔw ma. An bɛ ala deli ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuman kɔnɔna na. Alhamdulillah, an balimaw ka foli ani wale ɲuman dɔn kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na. Aw minnu sɔgɔlen don Shirifila TV jabarani na ni waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. K'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ ka sunkalo walanda ka wuli ka se an ka jamana in dɔnnibagaw ma. Sun kunnafoni a ɲɛfɛ n'a tiɲɛfɛnw an ka diinɛ in ye jogoba minnu fɔ a n'a ye fatani kɛ ka bɔ jogolangolo minnu ma. Mun kosɔn ne ni aw an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na. Alhamdulillah, bi ani an karamɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ, Ustaz Ayub Sangare. Yani an ka don an ka babu kɔnɔna na an bɛ foli di an karamɔgɔ ma. An karamɔgɔ, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sayyida Umu Kulsum, somɔgɔw kɔni baasi tɛ yen, inshallah. An b'a fɔ an karamɔgɔ ma k'a ka bisimila an ka nin kɛnɛ in kɔnɔna na. An badenw, bi an bɛna masala fɛn min kan bi o de ye dugadenya ye. Dugadenya, n'a fɔra dugadenya la ni yɛrɛ jumɛn bɛ dugadenya la? Ala ye jumɛn fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ dugadenya la ani dangadenya kɔlɔlɔ minnu b'a la ani Ala ye sarangali min k'a la. O la an ka question fɔlɔ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma. O de dugadenya yɛrɛ min kofɔlen filɛ nin ye. An karamɔgɔ bɛ se ka walanwalali jumɛn fɔ an ɲɛna? Laɲini jumɛn yɛrɛ de bɛ dugadenya la? An karamɔgɔ. Ma fa auzu billahi min sharri shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bi nasta'in wa sallallahu ala rasulillah wa ala alihi ahlillah. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Sayyida, a kelen kɔ k'an sinsinni setigi ala tɔgɔ ye ala min b'a daminɛ n'a b'a laban, ka ne ni an filɛbagaw ani lamɛnbagaw k'an kisi ni k'an tanga ka bɔ iblisu laɲini tɔɔrɔ ma. An bɛ tila k'an sinsinni setigi ala tɔgɔ ye ka kisi ni nɛɛma caman ɲini o ala kelen in fɛ a k'o kɛ danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan n'o de ye Muhammadul Mustafa ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a n'a sodunge sanumaw, sodunge minnu n'a sɔrɔ ni kuranɛ ye olu saniya ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen na, a n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw, jɛɲɔgɔn minnu ma sɔn ka alakira Muhammadul Mustafa janfa a ɲɛnɛ wa kɔfɛ o y'a kɛ ka ɲa. Inshallah, Sayyida ye kuma min fɔ ko an ka kuma duwadenya kan. Duwadenya ye fɛn jumɛn ye? Vraiment duwadenya fɛnba de don silamɛya kɔnɔ ni a faamuna silamɛw bolo, wa a bɛ kɔlɔlɔba de fana se an ma ni a ma faamu. Mais duwadenya dɔnnikɛbagaw ye fɛn jumɛn fɔ a la? Inshallah, ka fɔ ala subhanahu wa ta'ala ka jɛma an bɛna taarifu fitinin di o la. O ye jumɛn ye? O ko duwadenya birrun walidain wa khulqul azim. Ko duwadenya o de ye jogo belebele ye. Jogo belebele min n'a sɔrɔ ni jɔn y'o sɔrɔ i bɛ ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ ni o ye. Sabula ala subhanahu wa ta'ala a y'an ka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a y'a tanu kuranɛ kɔnɔ. A ko cogo di? Wa innaka la ala khuluqil azim. A ko Muhammadu, i k'a dɔn i bɛ jogo belebele kan. Ja duwadenya dɔnnibagaw fana ye taarifu k'a la k'a yira ko duwadenya k'o de ye jogo ye fana, jogo min n'a sɔrɔ n'a ka bon kosɛbɛ, n'o de ye jogo belebele ni ala subhanahu wa ta'ala faqad amara Allahu bi ta'atil walidain. Ni ala ye adamadenw namariya k'a fɔ u ka duwadenya kɛ, bi maana u ka u bangebaga filaw labato, ka tila tuguni ka lasuli kɛ ni bangebaga filaw ni ɲumanya kɛli ye ka taa u ma, a tilala ka an bali ni bangebaga sɔsɔli ye. C'est dit
fenke femi mi otoro ako fa inna ta'ata alwalidain min ta'ati llah ako iga donc afoko bange baga fla labatoli ko ye ala labato doyi ka bange baga fla labato ko ja obe do anga bato kono fo obeta se ala subhanahu wa ta'ala ka bato doma fa huwa min al umuri allati yastaqimu biha al iman jali manyati se ka jofiu jombolo fo kata soro ka foko bange baga labato obe soro okonnana laha fihi min azim al ajr akuy ga don sarawla belebele ala subhanahu wa ta'ala be sara minun ke joyin sin lara jodon ko bange baga labato fana be don okonnana parce que donike baga nya fo fa huwa ta'atun min ta'atillah ki ga don duwa dia o ye ala batoli doyi andum be anga seli farda o seli wati bela jelena ame ala deli fe nyumena ama fo chogodi ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim ala ama nyina ife ame e ala de batula ame deme nyini e ala de fe ikan kanda kata sirala sira min klenunu ala ikana ke mauka siraye sedi ala ye nema ke mogo minu kan o ye temwere mais ala ikana ke mogo ka siraye e ala dimininu mogo minu koro jani mogo ma ke dua den dron ibita soro ala subhanahu wa ta'ala dimininu ikoro fo kata soro aduna anga ala bato do senfe sabula afola ka foko dua den ko e bato ye mi ala bato do e mi ala la bato do e ya rabbi afamel choko nyuma ala ka dama inshallah alhamdulillahi rabbil alamin neni au mba jigi ka fo anye famiyali chaman soro dugadenya la nyini yere jume min mala o temelen ko fe an karamogo silame ko seme yiri qur'anai andamba allah subhanahu wa ta'ala ay jume ni fo dugadenya kola ani ala kira kisin nama bama aka kuma kan sanman jume onde beno nabi allashu ala dugadenya kelika alhamdulillah sayida ni o ɲiningali kɛ ɲiningali njala an ye kosɛbɛ ko yala est ce que kurana aya dɔw be sɔrɔ min kumana duwadenya kan ani an ka ciba muhammad mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam est ce que a ka ladilikan dɔw be minnu kumana duwadenya kan an b'a fɔ ko awɔ kurana aya caman nana minnu kumana a kan fo ka taa se annabi ɲumanw ma ala be ka annabi ɲuman dɔ ka histoire lakale an ye kurana kɔnɔ fo ala taala kuma a ka duwadenya kan no de Sayyidina Zakariya alayhi salam ala bina Zakariya di ala bina Yahya alayhi salam ala bina Yahya di wati mina a bangebagaw ma no de Zakariya ye ala y'a fɔ cogo di ako aye Zakariya la kale wati mina ka ba ko cogo di ako wabarran bi walidayhi walam yakun jabbaran asiya akika don Zakariya mina den min di ma den a bina kɛ duwaden a bena kɛ i kɔsɛmɛ yiri dɔ ye den min minɛ i dɔn k'i i dusu lafiya o ye fo annabi ye an dun b'a dɔn nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen ye mahsumu ye u tɛ fili bon nabi ɲumanw n'u ka ismaya bɛɛ lajɛlen i y'a ye ala bɛ ka taa den dɔ di nabi ɲuman dɔ ma o fana bɛna kɛ annabi ye ala ko n y'a kɛ duwaden ka di ma o ye aya dɔ ye mais aya min bɛ min ka bon ni o bɛɛ ye ala bɛ ka kangari da o ye jumɛn ye ala ko wa qada rabbuka alla tahbuda illa iyyahu wa bil walidaini ihsana ala ko nye kangar da nye jasere da aw kana fus bato funa ma bo funa bolani ala subhanahu wa ta'ala bi mana ayne ala kelen bato ayne kelen don ayne ala kelen bato wa bil walidaini naw klalane ala bla bato la watimi jam godo kan ka labato ka farani ala subhanahu wa ta'ala ka me olu labatoli ateke ko mina fo ala be ka labato chogomina fo de ka famu en fait ala kelen do flana tala a kelen do aka masaya kono aka kayumiya la naka jabarutiya la a kelen do place de oye jonko don ala e ko di ala ma ala ko ni yo donné ko dine fana ma ifana ni place min ka kan mi o di ma ala ko nay ni bekede wa bil walidaini ihsana ala ko ay nyumaya ke ka aw bange baga flaw segede ay nyumaya ke a bange baga flaw yi ala nana tuna ko chugudi imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wala tanharuhuma wa qul lahumā qawlan karīma
waqfir lahuma jana'a zulli min arrahma wa qul rabbi ighfir warhamhuma kama rabbayani saghira. Allah subhanahu wa ta'ala ko cogodi ako imma yablughanna ni koroya nana se indaka kibar ahaduhuma aw kilahuma o la kelema ni koroya sela ka musorama walma koroya sela o fla bela jelema ala ko ni koroya sela o ma o be sigi dimsenya hukumu ne kono sabula ala o fa suratul yasin ako jodi wa man nu'ammiruhu nunakhisuhu fi khalq afala ta'qilun ako na shidi mogomima ama la sigi tuguni aka dimsenya hukumu kono bima dimsenya koro se di dimsenu be minke ibe nanga ni mokorba korla doron iba ya be sigi dimsenya hukumu de ma iba ye aklima nga son feminuma abolu ke ala ko ni ka mokorba usela o ma wati mi de ako o wati de fala takullahuma uf kana son ka fo uma oho parce que o bena bara doke o wati ala be ka jasire de da ko o bena bara doke o wati al dimsenya le tuma do la mate son barama mais e kana dimi kana huzunya fi beta fo ma ko off mama nege boleno walma papa nege boleno ala be ka kangari min da danga dia yoro mais ala ko ni ayene ala bato ay kla ka nyumaya ke ka aw bange baga fla segere o ala ka qur'ana ay mais ala krabe mun fo ni yorena Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ako chogodi ako ridallah fi ridal walidain wa sakatullah fi sakatil walidain akika don ala ka jen o be soro bange baga fla ka jen ni koson c'est dit ika ala ka jen soro fi i bange baga fla ka jen ima ako ala ka funu fana ala be dimi mogokoro mami na bange baga fla dimno akoro donc ja ala ka jen o be soro ni bange baga fla ka jen ni mais bi an bange baga be chogodi amolo na fala ko bange baga la bato o korote ka fo wati mina bange baga fla be nyene dron ngo la bato no tena ka ba abana o te bange baga la to bato doy o de kama do de la kana sayyidina ali ma alayhi salam ako ya amir al mu'minin mu'minu nyemogo ako ne ba ayene ta sanfla bi mana ba ayen ta sanfla da fala wati mi ayen dimbena kauma olu de ne lamo nana soro o lamo ko nana mba tena donc o ba yira ko ne ba enta sanfla de mais ne mbata akatani kono sanshegi meka bange baga meka mba do nyini o ya fatule meka do nyini sanshegi yala amir al mu'minin ne mbaka hake dafawa sayyidina ali kwama akoni sanshegi anyogona shegi fagaraka kima ali miskala zarrati ke folo bange baga la batula folo san shegi no nyogona shegi fagaraka ki ali ma miskala zarrati soro folo bo andu fle kalo mina seida kalo badedo no de sungolo kalo ya rabbi kalo ntime ko nyuma ala ka di an islama bela jelema bato minu me ka kono ala ka mine mais anga klitwala an sikoro dito an borana kawma kana nyina ibani fa ko de parce que au orel fana be an soro sungolo kono ibeta soro plus généralement an me joroni an borana kaw ka sikoro de mais bange bagota amakotola ama fokono olu teteme na masekata borana kaw tadi olu bena jigana ka soro yani kata borana ka intadi de imiri bain ika musokoroni mesude ika chokoroni mesude ya hakili to ala bain min dum ife san subudila wal may bina min ke suntige yala ale be se ko soro wa iyere ba donc afo ini ala chelala ale tino soro donc ebe ka min ke de ibe se ka onyona kemeke ale fana yi ya klito ala iko kai o fana yi doa dia doy abe ala karaka hadisa do la tuguni ako chogodi ako aljannatu tahta akhdamil ummahat aljine kabe ambaw abe olu sen jukorala tahta akhdamil ummahat donc ja adamadin ika aljinete soro fiu fokata soro abi bange baga sen jukorala okoro ala karabe faga irana de ibina minke ka aljine nyini de ibina minke ka ala jenyinde oke iki bange baga jenyini ni bange baga jenay mebe aljine soro odi kama ala karaya lasu ko aljine be bange baga de sentre jugoro do ijija ibaka sen korota doni ikika aljine e babe se ka sen korota chugudi ika aljine ika bere ika hinemine ina fo ayi hinemine chugumina bi muso be bolo dembi bolo ibeta soro tuma do wati do beke dente songa sunogo sufe
ere eni ifurumuso ni den ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i k'o jateminɛ den tɛ sɔn ka sunɔgɔ ere b'a ye i bɛ tɔɔrɔ i bɛ mun kɛ i b'a fɔ cɛ karisa i den ta dɔrɔn i ka bɔ n'a ye kɛlɛ ma cɛ n tɛ se la ka sunɔgɔ e y'o min kɛ sisan i muso la i miiri dɔrɔn est ce que kunun ni kun tɛ kɛ ne ba la tumana min na n kun ka dɔgɔ wa est ce que ne kun tɛ su dɔw kɛ n tɛ sunɔgɔ janba tɛ sunɔgɔ n nɔfɛ waati dɔw bɛ kɛ ne bɛ bana ja ne ba tɛ se ka sunɔgɔ a tɛ se ka dumuni kɛ fo ne ka kɛnɛya e y'o min ye sisan i denw na dɛ a dɔn k'a fɔ i ba fana kun bɛ tan ne donc i miiri i ba la a ye nin sɛgɛ bɛɛ kɛ i nɔfɛ a ma sunɔgɔ i nɔfɛ ni kungo dɔ bɛ sisan n'i bɛ fɛ ka bako nafa dɔn sisan kungo dɔ k'e sɔrɔ sisan jɔn pere bɛ min tɛ sunɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ i ba de bɛ hami a bɛ jɔrɔ kungo min ye karisa sɔrɔ kungo in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ bangebaga bɛ se ka don hali ala kɔta la a t'a dɔn k'a donna ala kɔta la mun kosɔn kungo min b'a den da la a k'a lafiya mɛ ni e lafiyala o la i kan ka i bangebaga in i kan k'a ladon dɛ o de kama dɔ delila ka na alakira ma muhamadu mustafa sallallahu alayhi wa sallam a ko ya rasulallah ne bangebaga fila bɛ n bolo o fila la n kan ka jɔn de jɛn ɲini ka jɔn to yen c'est à dire o fila bɛɛ jɛn kan ka ɲini mɛ jɔn ye priorité ye jɔn de ka hakɛ ka bon kan ka tɛmɛ jɔn kan alakira ko a ma k'i ba a seginna ka alakira ɲininka tuguni alakira ko a ma k'i ba a seginna ka alakira ɲininka tuguni alakira ko a ma k'i ba nanna alakira sɔrɔla k'a fɔ a ma k'i fa mun kosɔn alakira ko a ma k'i ba an yɛrɛ ka tin yɛrɛ ta waati min muso bɛ se tin na waati min muso bɛ kɛ lahalaya jumɛn na o waati parce que elle est entre la vie et la mort a bɛ saya ani balo ni ɲɔgɔn cɛ o waati mun kosɔn e ka se ka balo n'i y'a ɲininka sisan ko aw fila la ko jɔn ka bɔ a b'a fɔ ko e ka bɔ ale ka sa e ka se ka balo ale ka se ka sa mun kosɔn a ye kalo kɔlɔndɔ min kɛ sɛgɛ la o kalo kɔlɔndɔ kana kɛ fu ye e bangebaga o kalo kɔlɔndɔ bɛɛ kɛ fo kana se o san filaw ma ka sin don i da i bɛna se o la a bɛ n'i tɔbɔtɔ i bɛna se munumana waati min tagama bɛ na nin bɛɛ la i ba de bɛ ka nin bɛɛ sɛgɛ kɛ mun kosɔn e ka se ka kɛ fɛn ye wa ni e kɛra fɛn ye kana ɲina o kɔ yarabi an bɛ ala deli la bangebaga labato k'a se a n'a fanga di an ma ala m'o kɛla ni a se a fanga n'a fɔra ko a se a fanga o kɔrɔ c'est à dire se fitinin min b'i ye dɛ mugan min b'i bolo dɛ mugan in a tilayɔrɔma saba ye dɛ a tilayɔrɔma saba cogo di 10 o don e n'i ka denbaya cɛ 5 o di ala ma parce que ala y'o de fɔ n labato 5 kelen min bɛ to yen dɛ o di bangebagaw ma o de ye duwadenya ye yarabi o duwadenya k'o nɔgɔya an ye ala m'o kɛla ni inshallah seyida taarifu fitinin min bɛ kuranɛ kɔnɔ ani hadisaw la caman fɔla la mais an sera ka waati n'a kɛcogo kosɔn an sera ka min sɔrɔ o de ye nin ye inshallah. Alhamdulillah Ustaz Ayub an ye faamuyali caman sɔrɔ hali bi i ka nin walawalali ninnu na lakin Ustaz an bɔlen filɛ ka kuma dugadenya min kan nin ye nafa jumɛn yɛrɛ bɛ dugadenya la o cogoya kelen na fɛnɛ dangadenya ala k'an kisi a ma ala ye sanangala jumɛn di a la ani a ye ladilikan jumɛn di mɔgɔ sɔrɔ silamɛw an bɛɛ bɛ se k'an yɔrɔ majanya ka bɔ dangadenya ma cogo min na. Alhamdulillah seyida n'i y'a fɔ ko nafa jumɛn bɛ a la ani kɔlɔlɔ jumɛn b'a la an b'a f'i ye ko nafa caman b'a la wa kɔlɔlɔ fana caman bɛ sɔrɔ a la dangadenya la mun kosɔn kɔlɔlɔ caman bɛ sɔrɔ a la ne bɛ fɔ tuma caman n ka kumaw la n ko n'i bɛ fɛ ka dugawuden ni dangaden dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na nafolotigiya tɛ fantanya tɛ sabula bi o image de b'an kun na ni mɔgɔ min ma nafolo sɔrɔ du kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye somɔgɔ bɛɛ bɛ ban a la ko dangaden de don mais min ye nafolo sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o b'o de kɛ dugawuden ye k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ fɛ ka hali a ba n'a fa y'a ɲɛna mais an bɛɛ b'o de kɛ dugawuden ye parce que mun kosɔn a ka nafolo kosɔn dangaden ani dugawuden n'i bɛ fɛ k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a to ko bilen ka na waati min ko gɛlɛn kamanagan ko bɛ na waati min na o b'a fɔ ko nin ye mɔgɔw to kun ye ko min na dɛ c'est à dire mɔgɔ bɛ to ko min na i fagali ko bɛ kɛ ko min na i ka si kaso bɛ kɛ ko min na dɛ dugawudenw ni dangadenw bɛ dɔn ka bɔ o waati de ɲɔgɔn na sabula ka d'a kan i bangebaga labatoli min kɛ dɛ o waati de fana ala bɛ na i ma o secours la parce que ala ko ne ka ala ka jɛn a bɛ sɔrɔ ni bangebaga fila ka jɛn ne ala fana ka dimi dɛ a bɛ sɔrɔ ni bangebaga fila ka dimi de o de la n y'a fɔ n ko an bɛ to k'a fɔ an ka seli faridaw la
ghayril maghdubi alayhim waladdallin ala ikana bla ma kasra kan e ala dimne no mo min koro bien vrai doni ke ba tafsir tugumna o de do antisika temauka yawjaw ni nasara o chano mais feno be fanga toko o do ala doni al nasro no tala o juma o danga dien parce que ala kala de ko wa sakhatullahi fi sakhatil walidain bangi baga flaka dimi c'est obe soro ala subhanahu wa ta'ala ka dimi koro ala dimi mo koro ni ibangi baga fla dimina ikoro amdu ko ala mari sansa ala ikana mbla mo ka siraka e ala dimine no mo munun koro doni ala dimine no danga den koro abe doni aya ina de oye akollo doye akollo jume be tuguni minka bonka tema o bela jelenka no de ameka dien sosigi minke mataul qalil wati fitin nedo aminata damu baminta lahara jodo no de aljine soroli ani janama soroli kila ko ika aljine tise ka soro fiu fi bange baga flaka jo ima parce que akode aljine so aljine ika aljine be soro i bange baga sentka jugoro boni e bange baga dimna e korodo iba abe nani kollo chamai bange baga dimi abe nani gerzge cheni gerzge be chen iba yebe do kokola akote nya ibe do kokola akote nya mukoso ibange baga dimne ne koro tuma do ame barakata karamo fe chano abe na karamo fe be do oke ko karamo ke do oke ko amanya o de kama karamo essay Sherif Usman Madan Haidara ala ka ashimaya ankoro ala ka me ankoro abe to ka foko mo ka sebe ani ka nasi ko de ibai ni iba sona ka je ima sebe to obo ibe ka sebe siri chela iba de do ibe ka nasi o nasi mu ka bi gerzge funde ka bi tangade ato ibai iki iba ka nasi nsoro iko mu obe soro njume ni jen mais i mana jen kana mo bemini do daba bara kono chogo ni iba ma je mais kala ko pokolo ko o ba fo chogo bina sedi ikala ko jibara ni bina do rebechi chefan tu sese ka kila ni tukelela ibechi itula mogola ibechi ibeke ko chefane ya rabbi o bange baga sosoin kan kisi ka bo o ma ala mo kala bange baga soso fitini ala mi fo ko wala takullahuma uf o ki ke no yere fo ja o yere fo li bange baga soso do ya rabbi kan kisi o ma ala mo kala ni na fola ko danga dea jurumu munun be kabaira jurumu munun be danga dea be don o kono sabula ala karaka hadisa do be abeka saba uladi o kuma ina wati mina alisa ima fa ko kira kun no male no bimana akubeka yeretan adale na kere kelenga me kan na se danga dea ma wati mi ko kira wila ki sigide mukoso basa kuka akbaru kaba irufo jurumu munun be no jurumu kabbo no be don ala soso kono ala so belebelu kono ni ala tolu jurumu yafa fiu ko danga dea be do kono ko kira kuma info ka taga sigi fo shen saba ka kuma info ka taga sigi danga dea ka fo ko kaba ira jurumu do wa be do kono bange baga flat sedi ala tse ko jurumu yafa fiu fu bange baga fla ka je ima donc jurumu munun be no lu jurumu kabbo danga dea be do kono anga klito anga na milika foko jenia dron glomi walma ala so aide danga dea obe do fana kono ya rabbi afami al chogo nyuma ala ka dama kuma kunchala me do ke Sherif la mo bela jelen obe bara mina albi ala ko bolo me abarala me ala dilla sankorota mina albi sankorota be ala bolo o haklite sankorota mina ala ka o sankorota ko temo o sankorota bela jelenka ala mo kelani abarakala ala ka here kanu ye kalo ntime ala ka dama ala ka ngabato kelo minala insha Allah ama fa wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa khitamuhu misk ambalewu amba jigi ka fo neni aw ambela jelenye fam yali chaman soro an karamo ka ni wala lina anga bi babu metali ke dugadenya de la dugadenya la nyini yere jume mala na fora dugadenya koro jume ani dugadenya qur'ane aya minun kuma na dugadenya ka ni hadisa o ala kira ka kuma kan sanumo an karamo bodda sera fen chama ma fugata se dugadenya yere na faminu bala ani dangadenya kololo ani ala ye sarangana minche dangadenya koso nene aw ambela jelen ya famia sisa an karamo ka kuma konana ka fo ala jente soro fo ibange bagaw iki bange bagaw jien soro o chuga kelina abora ka fo aka la selu konana ka fo kabira no de jurumu belebele ba minun be no ni ala ta yafa ko dangadenya bo o konana akaka ambadew nene aw ambela jelen ga yoro majenya ka bo dangadenya ma kerengeren yala ni wati
sanuma in kɔnɔna na n'o ye sunkalo ye a ka kan an ka hakili to an ka maakɔrɔw la wa o cogoya kelen na an ka denmisɛnninlakaw n'o ye jeune fille ye ani jeune garçon nin kuma in a b'olu adressé kosɛbɛ a b'olu intéressé kosɛbɛ kuma in a ɲɛsilen don olu ma kosɛbɛ ka d'a kan bi bi in na i b'a ye k'a fɔ an ka jeune fille n'an ka jeune garçon u mago tɛ masaw la alhamdulillah an balima aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn k'o kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na ka deli Ala fɛ sigi ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o don ne ni aw garisɛgɛ la an karamɔgɔ bɔra ka bilasiralikan min di sisan a faamuyaliko ɲuman ani k'a ta ka baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'an ka foli belebeleba a n'a sanuma k'o ta ka an fa a n'an karamɔgɔ sɛgɛrɛ Sahibu Jalala Seyid Sherif Usman Madani Haidara an b'a fɔ ko Ala k'a simaya nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye ni Ala sɔnna ma waati nataw an na masala babu wɛrɛw kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barakallahu fikum رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك